Mbalimao Agnokma, très urgent. Mbalimao billet dimanche 15 février 2026. Amboraka information tellement d'osro. Ko Niger président général Tchani, anaka ministre Bade, délégation ba Koutara Algérie où y avion ta 606 avec un forum na Koutara Algérie où on a clé flag de visiter là Malion. Anaka gouvernement délégation ministre tan kele ministre tan anikele. Général Tchano de voyager à gouvernement ou tatofle Algérie à mini à mogo be ala ka numéro 2 le numéro 2 même ni général Tchani te mogo meke président notre ko général Salifou Modi ministre de la défense ou ben farla nyonga o ben flene Algérie o Algérie nous no kelebe ka yada gali et bismillah afi o Algérie mu ni Amadou Koufa logele ma fi o Algérie kele Niger président général Tchani n'allait be AEC là allait tara restaurant Algérie bon AEC jamana de chamambe ka kuma ko trahison du bon le temps vient de donner raison à docteur Choguel Kokala Maïga Choguel Maïga ko Algérie ni Malika ben Choguel Maïga ito kaso kono ka memorandum mun sebende général Tchani fle ka ta barakeni ODP kuma be flo nyakoro Algérie ka chide fle Burkina Algérie te ka déligue kani Malika kele ka bande akana tan galon foyi tege na kadaye Malion aye kele bande Algérie na mandaw ye fana ayaw kamangunguli iko kuli ba le temps passe avec la Algérie ni Niger ka bendia ke avec la Algérie ni Burkina be ko ga bendia ke a sama etabla nema bla donola yere bet la ki yere ginala Algérie may beba da Algérie may docteur Choguel Kokala Maïga fodro ko Algérie kan Algérie ka be kuma diplomatie la dro ou ye journaliste ou bla ka Choguel dénigré mais nema son ku jabidi Choguel docteur Choguel Maïga be kaso ngalon kaso minade awri to kaso la ka AEC mo blasra Ali général Tchani Bora AEC docteur Choguel Kokala Maïga fu bet la ko vidéo fana kalambo fana laje tie ko beto halalaw de tala tie aw be ka kule ko aw trahira aw ma trahide ayi abe seme shushidi mina abolo ko janatega yedi ka ibolo kele kote ba non ayala je musa bene be afolo mali on ka famia afolo ko le président de la République chef de l'État son excellence Abdraman Tchani vient de quitter Niamey ce dimanche 15 février 2026 à destination Alger et accompagné dans ses déplacements un général d'armée Salifou Modi, ministre d'État, ministre de la Défense nationale. Oyaka ministre de la Défense Salifou Modi, médecin colonel Garba Hakimi, ministre de la Santé et de l'Hygiène et République. Le colonel-major Salifou Mahaman Salifou, ministre de l'Enseignement et des Infrastructures. Ote Sabaye. Nanina, M. Bakari Yaou Sangare, ministre des Affaires étrangères. Hey, ou bel Algérie. Ministre des Affaires étrangères. Docteur Soumana Boubacar, ministre et directeur du cabinet du président de la République, chef de l'État, porte-parole du gouvernement. Niger Bédibé Algérie. Obekata Tony Bachedou. Oh, général Tchani Yada Kalibebe Doumouningabi. Algérie Konobi. 5. Docteur Soumana Boubacar, ministre directeur du cabinet de la République, chef de l'État, porte-parole du gouvernement. 6. Professeur Farmou Moumini, ministre de l'Enseignement et de la Formation technique professionnelle. 7. Monsieur Amadou Tini, ministre du Pétrole. 8. Professeur Amadou Aoula, ministre de l'Énergie. 9. Monsieur Adji Ali Saloutou, ministre de la Communication et des Nouvelles Technologies de l'Information. 10. M. Abdoulaye, ministre du Commerce et de l'Industrie. 11. M. Amidou Malan Manzo, ambassadeur du Niger en Algérie. Fait à Niamey le 15 février 2026, le directeur du cabinet du président de la République, chef d'État porte-parole, Dr Soumana Boubacar. Où yere ka gouvernement ni flek kan sebe anyabe mun de la mogo munu yere de ka AEC deme mogo munu yere de ka kube Assimi Goïta fait mogo munu go kolube Assimi Goïta fait mogo munu go kolube général Tchani fait mogo munu go kolube capitaine Ibrahim Traoré fait olu de ka taga
confusion créer réseau ka est-ce que Algérie te fait ka ayesi jamana ou bla ɲɔgɔn di est-ce que Algérie te ka ɲini k'an bila ɲɔgɔn di ah non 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 a tɛ bɛn dɛ a bolo ko kɛlɛ a bolo k'an bɛ bolokuru kɛlɛ la aw nɔnɔma lagalagatɔ daji bɔ a taara comment le pays est dirigé ne ye nin kuma fɔ an ɲɛna o Mali kɛra c'est-à-dire que le Mali est dirigé par des vagabonds ou t'a la diplomatie bɛ marché cogo bon i m'a ye jamana tɔn Burkina ni Niger olu bɛɛ y'i tɛgɛ da Algérie ma bi Mali de bɛ diyagoya kamakun wuli la ne m'a fɔ n Algérie ka ɲi Algérie ma ɲi aw bɛ ka exemple ta jamanaba minnu kan n bɛ exemple kelen di aw ma Turki mun bɛ ka drone di aw ma aw ko mɔgɔ min kɛra Syrie président ye mɔgɔ min kɛra président ye Syrie an b'a fɔ ko tubabu de tero ta k'o kɛ président ye Syrie o mais n ko Turki mun bɛ drone feere aw ma de han o Turki kelen o ni Algérie kari a b'o kalama Algérie ni Turki kari i b'a fɔ ko filaniw o Turki de bɛ drone di Mali ma o Turki de bɛ drone di Burkina ma o de bɛ drone feere Burkina ni Mali ni Niger ma o Turki kelen o ni Algérie kari ka tɛmɛ aw kan dɛ a b'o kalama fɔlɔ bon o Turki kelen de tero ta k'o sigi fanga la mun filɛ fanga la sini a kun logé a kun bɛ Turki de Turki d'a dilan wa Turki d'a sigi o Turki kelen o ye Irisiw ka avion Sukhoi dɔw gosi ni ma fili a kɛra 2015 ka Bachar to fanga la Irisiw ka avion min n'a sɔngɔ ka ca Turki y'o gosi étant en Syrie Irisiw m'a kɛ kɛlɛ ye k'a tɛ ban Irisiw ka ambassadeur jɔlen ka marifa ci a la ka faga n k'o kɛra mais Irisiw ma relation tigɛ u ni Syrie cɛ Irisiw y'a diplomatie kɛ k'a dilan o kɔfɛ Turki kelen président taara fo Irisiw ka président fɛ yen Vladimir Poutine fɛ yen ni anw de farafin kun don an b'an kama wuli ka jɔ non an tɛ na bilen an tɛ karisa ka ko la bilen ne bɛ tubabu dugu la a ka ca san 20 ye ne b'a dɔn comment il fonctionne diɲɛ in de changera quoi fɔlɔ idée ninnu ni y'a tugu yan fɛ n tɛ taa yan fɛ ou bien n ye karisa haramu ou bien n tɛ karisa ka ko la adamaden bɛ baara kɛ n'i ka intérêt de Irisiw ni Turki bɛ baara kɛ la mais n ko Turki ka duguladen dɔ ye Irisiw ka ambassadeur faga ka tila k'u ka avion gosi olu tɛ k'i tɛgɛ di ɲɔgɔn ma Choguel de to docteur Choguel de to kaso la ka aw dɛmɛ fi sabilillahi a bɔra a y'a ka journaliste kolondenw ta ka écrit kolondenw kɛ Choguel kan k'a b'o dénigrer hali ni ye Ala jigi n'Asimi ye Ala ye a b'a kɛlɛ Ala min ye Asimi da ni ye Ala jigi dugu ma Ala k'a fɔ ko Asimi ne de Ala ye n'a ma kɛlɛ a k'a fɔ ma tu ɲɛmɔgɔden hɔrɔn tɛ hɔrɔn jɛɲɔgɔn tɛ Niger président y'a faamuya de mais Burkina de binna Asimi ka piège kɔnɔ en réalité an ka général Tchani ka kuma lamɛn mais et puis u bɛ mun de sɛbɛn Asimi dɛmɛbaga mɔgɔ ni mun bila a b'a dɔn u ye mun bila a y'a to n ka wɔrɔ bɔ ka yɛrɛ o la quoi minnu yɛrɛ ko k'olu bɛ sa Asimi Goïta nɔfɛ dɛ u ye mun sɛbɛn u ka page kan an ka jɛ an k'o lajɛ u ko a y'a to n ka dɔɔni yɛlɛ quoi ko l'Algérie veut collaborer avec le Niger et le Burkina Faso mais sans le Mali l'Algérie cherche-t-elle à diviser l'AES ni ye Asimi Goïta kanubagabaw de bɛ k'o bila bi u diminen do bi u fununeba ko kuleba aw kana funu jigi dɛ n'a ye halala de a y'aw funu fo k'aw pɛrɛn général Tchani bɛ taa to ni basi dun Algérie ainsi va la vie an bɛɛ b'a dɔn Algérie man ɲi an bɛɛ b'a dɔn a man ɲi Algérie de bɛ ka yada a gali biye versé a digelen don an bɛɛ la mais n'i tɛ se mɔgɔ la i b'a nɛgɛ ni diplomatie de anw kan ka Algérie ne docteur Choguel ye nin bɛɛ fɔ a ka niveau a ye mémorandum min kɛ ni kun kan ka kalan Mali télé de la mais a y'a hasididenya ni kunfindenya ani jugumanti hasidiya u ma sɔn ka kɛ et puis u y'a dénigré mɔgɔ n'i bɛ Mali fɛ ni Ala cɛ ninnu t'i fɛ u taali Ala mun da u t'o fɛ c'est des maudits je te dis docteur Choguel de to kaso la ka Algérie e ma ye depuis Choguel ye nin kuma in fɔ dɔrɔn Algérie commencera ka wuli ka jɔ kɛ Algérie télévision so mɔgɔ ye Choguel ka kuma bɔ et puis u y'a minɛ ni ba ye et puis u bɛ ka baara kɛ n'a ye bi aw de ko k'aw tɛ Algérie fɛ Ala kana to aw ka sigi Algérie Asimi Goïta n'i sigira Algérie ma pou an tigɛr'i la an b'a fɔ k'aw dusu ka bɔ wa a ye t'a fɛ aw bolo ko jamana mais o de kosɔn mɔgɔ b'a fɔ ko sɔrɔsi naloma n'i ye fanga d'a ma dɔrɔn a bɛ jamana faga de an tɛ mɔgɔ an tɛ Algérie y'an sigi nɔ Algérie y'an ka voisin de diyagoya an ni Algérie bɛ bɛn de a bɛ filɛ général Tchani ye mun fɔ an k'a lajɛ an ka nin kuma lamɛn. Le temps de Choguel Maïga qui a été abandonné en plein vol aux Nations Unies
ay général Tiani avec Shogel Maïga toko fois ay général Tiani Shogel toko boada ni Shogel qui est face de Djouyi ay si président de l'Eflek à Shogel toko fo awa Shogel et mous c'est un mémorandum kono de ha général Tiani be ka barake no dibi ay Shogel toko fo akala ka fo ko Shogel na kana benye yele akala ka fo ko Shogel ko fa tuguni ko mo munu ko Ablaye Maïga fra toko fa ngo woro fa nakala parce que nta couper ma be boni voilà analaje aba keto quoi Le temps de Shogel Maïga qui a été abandonné en plein vol aux Nations Unies, qui était parti avec des preuves, à Abdoulaye Maïga, le général, actuellement Premier ministre, qui a répété 3 fois, plusieurs fois. Voilà. Shogel Maïga tara ka benye yele Ablaye Maïga fana ye Shogel Maïga suicide. Kata prévu la France contre là. Général Tiani, je te respecte. Burkina Faso au club na. Burkina Faso au club na. Shogel Maïga tokote ba Burkina Faso dale ayi. Olu ko kuba chimi ko la. Olu ye take de kamale on fara quoi. Mais chez monsieur là je le respecte. Voilà un président que j'aime beaucoup. Un président rassembleur. Wallahi billahi. Moi j'adore trop le général Tiani. J'aime les capitaines aussi. Hein. Voilà, il faut que je dise ça. Mais Burkina Faso, Aman Kalada ayan faradi. Nigériens ont Kaladi, Oli a Messi Dagamba ayan faradi. C'est pas tous les Burkinabés. Voilà les réalités. Comment est la réalité des folles fleurs? Et moi, je suis trop fort. Ni Shogel qui est face de Djougué, voilà, qu'on t'a trop fort. Ni Shogel qui est Mali Diafa général Tiani, qu'on t'a trop fort. Tout le monde voit la réalité aujourd'hui. Sauf les Burkinabés. Certains Burkinabés. La réalité, c'est le Benyagoro. Awa Shogel flek kasom nan galon kasoro dole wallahi ni ko mo ga shooter ko ka dugu teje amone ba o faga nyina billahi tallahi général Tiani flek de abe ta buruni café mi Algérie aw sigile me nyagle ni kasila Bamako na kada kana agada kele ban Algérie Shogel Maïga di to kasola ka Algérie ni ASI irréconcilié ta ni Shogel ga ba ayta ka mémorandum ka Shogel e kuma fe fa ka mémorandum kono au bara de ka kebi avec kasola avec ASI dirigé ka Afrique de nous dans les Bamako Hasidi Diala Nyango afle un président de l'AS ay Shogel Maïga ka horonya sigama aw horon kolon aw toke ala bisira here ka wiya e ma ya dugu be Mali fa be gara jadi si abekara o te hada ma horon fe halni an kuntigi halni ala jigira simiya ya bakele fon fe kaya ta fe. Voilà la vérité. Allah ka yere ke Mali. Donc général Tiani ma Mali ama esi janfa ma janfa. Na kada e baraka ne Algérie. Na ku aw Mali go ka nyate da Algérie kan. Abe Burkina ka baraka muyi. Burkina fana be baraka be ka tien fa na koyi. Burkina be nga ke gun fo. Burkina be nga ke gun awu koyi. Ndaro ni kon nan jugari do awu peut faire awu be faire tout qu'on fait d'abord. Je ne sais pas si c'est quand même je comprends pas. En tout cas, les réalités sont là. Ma be frère. Abe fona ma film terminé. Asimi Goïta na kadi et relation qu'en Algérie. Algérie de Barak et Niger pion à Niger Djolidou. Chacun cherche son intérêt. Ma bana, on est contre Malien, Agambe, Malien fait France, Italie, Espagne, Angleterre, Amérique, Canada, Kawareti Noala, avec Senweb application téléchargée. La Senweb application téléchargée avec un corps pour nous urgent. 10 euros Benoyata, Kofa banque information de Somo, Mala, Sénégal, Côte d'Ivoire, Cameroun. Aboulou Orange Mourda, nous tombons Canada, Nawar, tu m'as sur Orange Money sur place. Ouato, Ouaté, Yabawarchi, Senweb application pour tout le na téléchargée avec un corps pour nous urgent de 10 euros Benoyata.